handball bunagun kan Bamako Ligue ka championnat san bafel ngo nani ɲɔgɔn danw tana muso kunda ni cɛ kunda sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile naani san bafel ngo ni duuru ina Abdallah Mamani Aïdara tɔgɔla so kɔnɔ stade du 26 mars la muso ka jɔnjɔn tara centre omnisport de Lafiabougou COL fɛ kuru 31 centre omnisport de Missabougou COM kuru 30 o ɲɛkɔrɔ COL degeli karamɔgɔ Ahira Dambele ko cɛsiri don. Min ɲɛna an bolo match kɔnɔna la o y'an sera ka attaque gérer défense la an y'an débrouiller o la malgré que u sɛgɛnnen don mais voilà nisɔndiyalenba de don ka d'a kan n ka laɲini kun ye ka coupe in ta de. A ma nɔgɔ i bolo dɛ. A ma nɔgɔ dɛ bon n'a gɛlɛyara o de ka di o. Adi Aïdara centre omnisport de Missabougou COM degeli karamɔgɔ ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase a ka handball tana musomanw ma a y'a yira ko baara ɲɛna ka gɛlɛya dɔ yera a la. Ko min ma marché ko n ka kuma o kan o ye par exemple mankan bɛ salle kɔnɔ hali n'i bɛ fɛ ka kuma i ka denmisɛnninw fɛ u tɛ se k'a mɛn i n'a fɔ i mago bɛ min na bon o mankan fana tɛ se ka empêcher donc ni an bɛ ka gestes kɛ les joueuses ne suivent pas o de y'an sɛgɛn bi yɛrɛ yɛrɛ. Ah u tun bɛ kasi la parce que tiɲɛ yɛrɛ la a tun b'u nin kan a tun b'olu yɛrɛ nin kan a tun b'anw nin kan an minnu ye entraîneur ye mais a tun bɛ denmisɛnninw yɛrɛ nin kan ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan k'u bɛ gagner donc ni o ma se ka sɔrɔ a dusukasi barika ka bon. Cɛkunda centre omnisport de Missabougou de y'o jɔnjɔn ta kuru 33 ka bɔ union sportive des forces armées de sécurité ɲɛkɔrɔ kuru 32 Siaka Traoré COM jalatigi nisɔndiyara kosɛbɛ kosɛbɛ. À la dernière minute an kun b'a foli la mais an ye tamɔr min ta o de y'an bɔ wo la tamɔr laban bilayi lezi a bɛ ala de ko a bɛna fɔ ala de ko karisa a ye nin tamɔr in ta an ye tamɔr ta donc an ye victoire sɔrɔ o dɔrɔn n'an bɔ wo la. Baara kɛra mun ye yani ka se bi ma. Baara kɔni kɛra ka se yani ka bi ma an ye entraînement individuel kɛ du matin au soir an bɛ taa entraînement kɛ an bɛna wula fɛ an bɛ entraînement kɛ an bɛ ɲɔgɔn encourager an bɛ taa sigi entraîneur yɛrɛ fɛ n'o ye Mamadou Dambele Seba bɛɛ b'a ma ko Seba ale b'a invité ka wari b'a kun ka dumuni dumanw san ka boisson san ka fɛn bɛɛ san pour que coupe ka se ka ta. Colonel Abdoulaye Coulibaly Bamako handball ligue ɲɛmɔgɔ ka folikanw filɛ an k'a lamɛn. Équipe fɛn fɛn ani centre fɛn fɛn participera ni compétition na an ka championnat du district de Bamako la n b'u bɛɛ fo nin championnat na an y'a daminɛ salon an bɛ se k'a fɔ marsi kalo kɔnɔna la 2024 a kun nana cɛ janvier nin na nisɔndiyalen don kosɛbɛ an y'a ye supporters nana ka bɔ fan bɛɛ mɔgɔ dɔw bɔra ligue wɔɔrɔ la an sigiɲɔgɔn ligue ka na an dɛmɛ baara la n bɛ nin kɛnɛ nin mɔgɔ min y'an dɛmɛ kosɛbɛ baara la n'o ye Boyila an b'u fo ani Sagondi minnu y'an dɛmɛ musakako ta fanfɛla la. Colonel Cheikh Tunkara Mali handball fédération ɲɛmɔgɔ ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Bamako handball ɲɛmɔgɔyaso ma. Jamana yɛrɛ sadu bɛɛ dilan sisan donc handball terrain bɛ fan bɛɛ donc bɛɛ ka ni ɲɔgɔn kɛ cogo min na équipe caman bɛ se ka sɔrɔ ka handball baarakɛla handball joueurs bɛɛ fo bi yɔrɔ in na ka presse sportive bɛɛ fo ka a fɔ n'Ala sɔnna handball taɲɛ de b'a segin bɔ tɛ bilen inchallah. Tɔn minnu ye jɔnjɔn ta olu mugurila kosɛbɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don.